a ko haraba kuma fɔli dala joona wakasiri ke i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye tiɲɛni o de ka bon ni ayiwa a ɲɛni wakasiri ke i k'a dɔn min kɔlɔsira an ka sɔrɔsikuluw bɛ wuli ka jɔ min na wakasiri ke i k'a dɔn u bɛ kɛlɛ ni ayiwa taama ni dɔdɔlɛmani min na wakasiri ke i k'a dɔn kunnafoni yɛrɛ i bɛ se ka sɔrɔ ten réseau kan fanda 4 bɛɛ lajɛlen na ka da mun kelen kan wakasiri ke i k'a dɔn tile 2 in na sɔrɔsikuluw o dɔw y'a lakali mobili 80 dɔw ko mobili 100 blindé drone min ye Bayraktar TB2 wakasiri ke dɔw kɔni y'a ja yɛrɛ bɔ ka dalu jɔnjɔnw di k'a fɔ min kɔni Tazawata ni sira ye i k'a dɔn sɔrɔsikuluw kelen bɛ k'o minɛ u baara k'u kun da yen kan u y'u jɔ dɔɔni yɛrɛ ka ji min tini Zako wakasiri ke k'a dɔn baara k'u kun da Tazawata ni kan sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don min ye détachement wɛrɛ ye o fana bɔra Tesalit wakasiri ke k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kundalen don ayiwa Tazawata ni kan min bɛ senna o dannen don min ye Bamanji jɛrɛjɛkulu labanw ye yen gɛnmu dagayɔrɔ ye ka se ka t'u daga tɔ bɔ jamanadenw da la o de bɛ senna wakasiri kabini ntɛnɛn don i k'a dɔn sɛtɛkalo tile 30 réseaux sociaux kɔni sɛbɛkɔrɔ falen don a la an minnu bɛ ko dɔn an minnu bɛ ko kalama n'an ka teli wakasiri ke k'a dɔn kunnafoni kɔni an bara k'a dasi fa bɛɛ lajɛlen na réseau fantan 4 bɛɛ lajɛlen na tiɲɛ don maa minnu bara ka nin baara in kɛ réseau kan wakasiri ke k'a dɔn jamanadenw don u bi jamana in fɛ fo k'a fɔ k'a to ten wakasiri ke k'a dɔn dɔ bɛ na ni kunnafoni dili ye joona joona nka wakasiri ke ka fiɲɛba b'a la sabula olu bi kunnafoni min di wakasiri ke an ka sɔrɔsiw u ka ko ye balinako de ka bali ka wuli ne e ye nin kuma ninnu da k'o sarada réseau kan yalima juguw sigilen tulo t'i la wa o sɔrɔsiw bi labɛn min na u tɛ b'o kalama wa u bi sira minnu fɛ ka na u tɛ b'o kalama wa wakasiri ke i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye u ka taa gɛlɛnkɛ caman da an ka sɔrɔsikuluw lasira la sabula an ka réseau lamaw yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye k'an ka position a n'an ka sɔrɔsiw bara ka baara min kɛ a caman kan ka kɛ gundo de la n'i y'a da ale ma Segu Bakafɔ la wakasiri ke i k'a dɔn ayiwa cakɛda min bɛ sɔrɔsikuluw fɛ DIRPA o ka kunnafoni dili wakasiri ke o sɛgɛsɛgɛlen bɛ o jate minɛlen bɛ sabula o de bɛ kɛ sababu ye min ye maanifi ye hakili ka sigi nka minnu bɛ nin baara in kɛ wakasiri ke a ma fɔ maa jugu don dɛ i k'a dɔn a caman kɔni b'a kɛ kɔnɔni jɛlenya de la caman b'a kɛ sɔrɔsiw kanu na ani faso kanu nka a bi kɛ sababu fana ye wakasiri ke i k'a dɔn se ani sɔrɔsiw ka dabali a bi kɛ sababu ye k'a caman tiɲɛ n'i ko sɔrɔsiw bɔra u bɛ nin sira in kɛ ka taa juguw nɔfɛ nin sira in kan wakasiri ke i k'a dɔn a bi kɛ sababu ye jugu k'i janto a yɛrɛ la walima u ka boli walima u ka taa gɛlɛnkɛ da an ka sɔrɔsikuluw ɲɛ o tuma n'o bi faamu an k'an ka jateminɛba kɛ kunnafoni dicogo la sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ a n'u ka baara la ni DIRPA ma min fɔ DIRPA ma min lakali wakasiri ke n'an yɛrɛ tora ka kɛ o lakaliba ye a ko a bɛ kɛ tiɲɛniba de ye sɔrɔsikuluw ma